Letene tamu la gullo bidawa. Kita jelo molo morke sukonde apenya panyananga. La wote mo bara ko la ma. Mugo mane ka dugulu para la dunia. Namo. Nyata na. Namo. Kala kila sangwe. Namo. Ni na mugo to la pena. Namo. Kala kila sangwe. Namo. Letene tamu la gullo bidawa. Namo. Tamu la gullo bidawa. Namo. Kala kila sangwe. Namo. Sene ya parigale de. Namo. Sene ya perele de. Namo. Barikata mo la perete mo kono. Namo. Osita sene ya bada. Sita sene na paso. Kala kila sangwe. Namo. Sene ka daba de mo ko munafana. Namo. Bagineda dugu do dugu min ni sɛnɛkɛ jamana do dugu min ni ani Bamako cɛ o bɛ taa i jɔ kilo 28 na a sigilen bɛ sɛnɛ ani jiri turu ani bagan mara kan. Jamana in yɛrɛ sigilen bɛ bagan mara, yiri turu ani sɛnɛ ani mɔni kan. Wa nin kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen o bɛ Bagineda kɔnɔna la. Ala a ye Baginedakaw garisɛgɛ ni an ko a ma Adama KONE. O sabu kɛ ɲɔ ka sɛnɛ ka nafa sɔrɔ a la, malo ka sɛnɛ ka nafa sɔrɔ a la, jiri ka turu ka nafa sɔrɔ a la. Maa min kelen bɛ misali ye o la bi KONE. O kɛra sababu ye sɛnɛ a bɛ se ka don ba la cogo min na, ka a sɛnɛ kɛ ni ka tila tuguni ka maa wɛrɛw bila u bɛ sɛnɛ kɛ cogo min na, olu fana ka kɛ sɛnɛkɛla ye jamana in kɔnɔ cogo min. Adama KONE a ye o bala bolo ta ni ka o da. Ba dɔ sira fɛ ale faw ni an faw olu de tun ye jɛgɛɲɔgɔnmaw ye Bagineda kɔnɔ yan nɔ. Kɔni y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔ ne yɛrɛ kun taara ka sɔrɔ ne baara kelen min o sira kelen in fɛ. Awɔ kɔni n bɛ se ka min fɔ Adama ko la o ye n'a ɲɔgɔnnaw ye. Fɛn min kɔni ye mɔgɔ jigitigiw kɔni ye ayi n'i taara Adama fɛ yen sanga ni waati Adama ti bɔ jigikɔrɔ bada. N'i taara fɛ mako la a ka ca Ala fɛ i tɛ fɔ i jigi kɔ. Adama kɔni o mɔgɔ dun n b'a dɔn n'o ye kosɛbɛ. Donc o de yɔrɔ yɛrɛ kɔni kama Adama yɛrɛ kɔni kanu bɛ ne na kosɛbɛ ka sababu kɛ a ka mɔgɔ ladon ye a n'a ka mɔgɔ jigitigiw. Bagineda yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ Adama ye mɔgɔ dama min jigi tu o de ka ca ba n'a si ye. A ye mɔgɔ dama min kɛ fɛn ye o de ka ca ba n'a si ye Bagineda kɔnɔ yan nɔ. Ne hakili la ni mɔgɔ bɛ Bagineda yan nɔ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ jigi tu komi Adama ne kɔni b'a mɔgɔ min dɔn. N'i ye ne ɲininka ne b'a mɔgɔ min dɔn fɔlɔ ne bɛ se ka fɔ Ala barika la ko ye Adama ye dɛ. Awɔ ne b'a dɔn dɔncogo kɔni na. Bon hali o kelen min filɛ nin ye i ɲɛ bɛ hali siraba min filɛ n'an filɛ siraba min dala nin ye Adama de ye sira in bɔ o. N'o tɛ sira in kun ye ŋɔnya kɔnɔna de ye fɔlɔ. Nin kun ye bin kɔnɔna de ye misi tɛmɛ sira de kun don mais k'a bonya ta k'a kɛ siraba ye Adama de don. Awɔ o ɲɔgɔnna camanba a y'o kɛ mɔgɔw ye. Ina yara min kita jelo do. Kala kila sangwe. Namo. An ka sɛnɛ kɛ. Namo. Sɛnɛ tɛ mɔgɔ munafana. Sɛnɛ bɛ mɔgɔ munafana. Nyanda na. Namo. Kamana da. Kanya kani mana. Anjira hɛrɛ Ala k'an si. Ni Adama. Mafi boy. Adama KONE a bɔra jɔn ni jɔn ni fa ye Haruna ale fa ye Siriki a ba ye Ntana Traoré n'u b'a wele Haruna a bɛ bɔ Sikaso région canal Séries mɔgɔw nana permettre kɔnɔ dugu minnu ka surun permettre la tubabuw y'olu dugu yɛlɛma permettre kɔnɔ minnu y'a kɛ yɔrɔ min ni cikɛ ka d'u ye olu déplacera ka na permettre kɔnɔ
Chino. Oh, I'm not a permatrico. The February jam of fire at the job bending. I like she jam. Netamana Pakasra. Netura. In fact, I can black. Never living for it. Tura. Never got Tasha in Yara. I become Mayaki. I be Peshike. I be Moniki. I be Shasa. Le Chino Majani. You can grab the broken. Permettre de couper avec Tchadi, Mati was on a mobile. And it cannot be high. Chicken roll, I'm going to become city. Never knew him last. Chica. It's a road, don't bend that way. You never see all about Betty Bay, Tasha, Children. Damnable. Not telling you what's hot with them. You got to get to be a good work. Let's see the France. You never see Bambara. Like you make a machine follow the other machine. In the tractor follow. Tractor do the bird. Sandy Dunayani Clinic para Telinkela de Anthony. I know some of my home from Andama. I'm a good father about KARAPLUS. I'm a good Bambara. Only program more bounce on and the women. You can Tasra, you can Adama Tasra. I just want to be Willa, the name was of the Alere Nata Nema Dese Coming Maba de Body Labo Kabamin Nako am to free Takanako Swan Tagan. Can I see some machines who cannot do negative? Ye labor profond. Mavon Mongol Sidiski. Bella urti dot Mambo. Ni misali kado ka fo ekado ko ka seneke ka nafa soro ala ire ka kila ka nafa soro ala mugoro fo itoke ni senete adama akera o misali ninga o ira amada ka seneke ka nafa soro ala ka yere wasa ninga kila ka maworo wasa chugodi sabu adama ananasi ka merike ka ijira ka fo sika fuite ala jamana mi ni akunfin ka cha ko o jamana tamandi ni nga choboroba abora troisième région ay dugu mi fo ne masaka dugu na sa cercle ko jema ne ma ko ke jena ni sante wa mashushi mashika dugu la pale molola ni dugu re ndale fa ko ke fa ko diwa tama de ne du sukuni kale ne ka do ko fami so senen ne o do ko diwa ko do ri Sénégal law yi masai ado bo wuli ka ta fo usine na produit bita usine mun na chamana wala bo wuli ka ta fo ni ngale ke ngam fe ya ni Musa Traoré na ne te fangata ka barka do chiro ya ngaw ta do ko chira to fanta ngwa barade budget ko fenti so la Sénégal ne ma nyon fe trop fin afle sta ka ba kilo idole bi na ne ko
sisan sa ne nga kaba do gosi boro kɛmɛ miliyɔn de don mɛ n'i ye u ɲininka u b'a jate ko fɛn tɛ sɔrɔ ci la ne ma nafa sɔrɔ fɛn ne ci tɛ musa muso mariam san dɔ a ye kaba gosi a ɲɛna bɔrɔ 1000 ani bɔrɔ 70 a feere combien de millions na 20 millions kɛ kalo saba kɔnɔ i b'o sɔrɔ fɛn jumɛn na k'o tɛ ci ye nka farafin an kan ka waso n'an ka fɛn min ye an t'o de dɔn i b'a dɔn k'i bɔ nɔgɔ la yɔrɔnin kelen sɛnɛ de b'a kɛ polisi t'i minɛ gendarme t'i minɛ dédouanement t'a la i yɛrɛ yelen hinɛ ye mɔgɔ na parce que i ye masakɛ ye i ni na i ye masakɛ yiri turu o bɛ yiriwa cogo min na jamana in kɔnɔ la Adama Kone ale ka baara kɛra o ye jamana in kɔnɔ la ka kɛ misali ye ko yaasa jamanadenw bɛ se ka jamana in kanu ka baara kɛ yanni u ka taa sa ji la fu la ka sɔrɔ dugukolo dalen bɛ an kɔrɔ yan fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ dugukolo min musow ka wolo kana kɛ fu ye faw ka wolo kana kɛ fu ye ko bɛɛ ka baara ka yɛlɛma la a ye baara kɛ maaw ka kɛ baarakɛla ye sabu ne a ka di i ka baara de kɛ e t'a dɔn i bɛ a kɛ cogo min ni Adama Kone ye ɲɔgɔn ye bangedala kɔnɔ ka na siga fi i ka tungata min na i bɛ a jigi sabu a na dɛmɛ kɛ i ye dɛmɛ min sababu la e na kɛ cikɛla ye e na kɛ yiriturula ye e na kɛ bagan marala ye ka se ka i yɛrɛ wasa ni ka maa wɛrɛw wasa ne yɛrɛ ka foro nin tɛ fa ci ni wololen fa pour que ka jigi fa ne bɛ n'i fa jigi fa a ka taasira n'i y'o kanu fɛn dɔw bɛ yen n'i y'olu k'a ɲɛnama ɲɛna a bɛ sa ka sɔrɔ a falen na ne de ye nin san ka fara ale ta kan kulɛtiri de filɛ o la ta hectare nin ye 3 ye dugu cɛmaya siyɔrɔ ko gɛlɛya bɛ secteur min na hectare 3 foro fitinin tɛ ale ta ye 2 ye ale ta ye 3 ye yɔrɔ a na da la k'a fɔ ko ne ma ɲa fatuli ko i ka fatu ka sɔrɔ jigi dankaden b'i bolo ne ka nasɔngɔ ni ka tosɔngɔ ni ka furasɔngɔ ani ka misitennaw balo ni ne y'o sɔrɔ o bɛ ne bɔ ani ninnu kɔnɔ si ne bɛ fiɲɛ ɲuman minɛ k'an to n ka secteur la n'i y'a ye dugukolo ko a du sanw ni kiritikaritaw ko a bɔra dugukolo tigiya de kɔnɔ n'i ma dugukolo ci kɛ i tɛ se ka dugukolo sɔrɔ kungo min bɛ bi tantanw b'a fɛ ka jagoya ta min sɔrɔ o gɛlɛya de bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ tun b'i ka danbɛnni na lafiya ti tɛmɛnin kan Adama ka kɔnɔna jɛlenya o ye kɛra sababu ye yaasa i ka dɔn ka fɔ olu u bɛ se ka u jigi sigi k'u jigi sigi sɛnɛkɛ ko la u ye sɛnɛ daminɛ Adama sababu la an bɛ donni min na i ko bi olu kɛlen bɛ ka u yɛrɛ nafa ni ka tila ka maa wɛrɛ nafa olu ɲininkara olu ko Adama Kone a ko ne ma ko n sinankun i jija sɛnɛ de laban ye n'i bɛ min kɛ dɔrɔn o kɛ dugukolo de laban ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc sɛnɛ ni intéressé la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ i bɛ taabolo sɔrɔ diɲɛlatigɛ la donc Adama Kone kuma bɛɛ a b'a fɔ ɲɛna ko n ka sɛnɛ kɛ kuma bɛɛ a b'a fɔ ɲɛna ko sɛnɛ de laban ye ko dugukolo ko laban de don quoi a ko n sinankun mais min f'i ɲɛna sɛnɛ a matarafa kosɛbɛ kosɛbɛ donc ka taa don na ka na bila fo bi la ne yɛrɛ kɔni sɛnɛ diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ hali ni min filɛ nin ye ne ka maloforo de ye tan cogoya la n filɛ nin ye sisan n bɛ maloturu de la sisan tilemafɛ malo n b'a la k'o de turu ala ni Adama Kone sɛnɛ fɔ ka di n kun ma cogoya min na a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ de bon n b'a nafa sɔrɔ fana n filɛ nin y'a nafa la sisan fɛn minnu mana sɔrɔ dumuni kɔfɛ n ye ekɔliso jɔ n ma kalan bɛrɛ kɛ n'u y'a ye kalanko in a nafa ka bon n ye ekɔliso jɔ minnu garisɛgɛ mana k'a la kalan na ka n ka denw taasira surunya
ka se ka baara kɛ yanni k'u bonya u b'u ka kow kɛ duguma ekɔlisow la yen an ka ekɔlisoba min ni ye kilasi 6 tɛmɛ n'i kan ka taa ye yanni u ka jan dɔɔni ka denmisɛnnin fitininw bɔ yan ka taa ye ne ekɔliso jɔw de k'u hakilina de fɛn o fɛn bɛ ne bolo bɛɛ bɔra nin forow de kɔnɔ mangoro filɛ nin den kelen ju kelen bɛ se ka den 10,000 n'i ye nin entretien kɛ a kɛcogo la nin kari o kari yanni denmisɛnninw ka taa jamana kɔnɔ ka taa sa ji kan u dun bɛ bɔ an fɛ yan u tɛ taa foyi kɛ o tubabu jamana ninnu kan Espagne ni fɛnw na ni sɛnɛ kelen in kɛ ni ju kelen karilen i bɛ se ka 40,000-50,000 sɔrɔ mangoro den kelen bɛ feere bi dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 20 yiri turu nafa a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na 82 k'an to Dakar dɔ miiri tun ye ko ne ɲɔgɔn fɛntigi tɛ Mali la ne delila ka wagon fa yan ka taa Dakar ka fa tɛp ka taa n'a ye Dakar o y'a sɔrɔ mangoro den kelen bɛ san cogo min na ne tun ye wɔlifɔw ɲininka o miiri ye ko ne ɲɔgɔn wa n ko tun miiri ye ko ne ye milliardaire de ye. jigiya a taaminɛ man ca k'o sabu kɛ adama ka sɛnɛ kɛ ka nafa sɔrɔ a la jamanadenw ka bɔ o tɔnɔ ma adama kelen bɛ misali ye an bolo o la sabu a miiri jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na waati min na ni sugu ko gɛlɛyara sokura kɔnɔna la adama ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ musow bɛ se ka bɔ kɔnɔgan na musow bɛ se ka bɔ jɔrɔ jugu la cogo min musow bɛ se ka bɔ sugu hamiko la cogo min ni ka suguba dayɛlɛ Bangineda sokura la ka di musow ko a kabini ala k'u da wasa ni kunkɔrɔta o kɛra olu ta ye. a jana tigɛ fɛn o fɛn ne yɛrɛ nana jara min filɛ nin ye a jɔlen don ne ka kɛnɛ tigɛ fɛ ni wulila nafolo ko la a bɛ n dɛmɛ n mana wuli jana tigɛ fɛn o fɛn na bi adama kɔnɛ kɔni a b'anw jigi kɔrɔ Banginda wa a y'an jigi fa a sugu ko a ye sugu min ɲini ka d'a ma a diyara n ye ala k'a kɛ sigi kɛnɛya y'a ma adama ala ka sigi kɛnɛya d'a ma ala ka sigi d'a ma a n'a denw ma a ye foro di yan a bɛ min nakɔ sɛnɛ n'a nɔgɔ ko sera min ta a bɛ nɔgɔ san ka di yan ne kɔni ka fɛn bɛɛ sirilen don a la wa ne ni ɲɔngo kɛmɛ Banginda yan an b'o foli ka ye. Suguko in gɛlɛyaba de tun b'an kan. Banginda musow suguko in gɛlɛyaba de tun b'an kan. An tun bɛ kuma n'an ka musokɔrɔw tɔgɔ ye. Ɲɔ tila bɛɛ bɛ bɔ. Ɲɔ bɛ bɔ n'aw bɛ bɔ n'aw bɛ taa sugu la. N'ala sera ka hadamakɛ ko o ɲɔni o doni ta ka ban ala an bɛ barika da ye. Ala ka sigi kɛnɛya ala ka laban ala ka sugu in yiriwa ala ka tɔgɔ ɲuman yiriwa dɛ amina. Ala saba dɔ ta Samia in kɔnɔ an bɛ bɔ an bɛ tɛrɛnɛ ka bi an ka dɔw bɛ bɔ sira tɛ sɔn adama fana y'o daga sama ka bɔ anw dala samiya natɔ nin diyara anw adama ye sugu jɔ k'a di an bɛɛ ma Banginda muso an ye 200 min bɔ 200 in de kɛra k'a baarakɛ saraw sara baarakɛlaw sara
Adama kone sugu inda mo. Kone duka nga Adama, Adama kone sugu saka Adama. Anga Adama ko ante foi na Adama fena mami da. Ne mi fleni. Ne mo ko mana job ko ko da de sana ma Adama banya mo ko te bangna ya ko Adama te mi mo. Agla kama clean, abi foyi felala je. Akile now. Nene kama ko clean. Nene yara ba feka. Ne madam jara Toute sama ke. Maybe kuma nga sugu koka. Arama ngone de sugu ina sama. An sera manga ka sugu ina Adama. An yoro ga jam ta na sa foka ngono de. An yi bangna village la. Bangna koroni village. Ko so. Ay sugu ina Adama. Kaya la jara an yi ko sebe. Ama femina na fana. Akwa nga keme fla fla de sara ay mo mu jaga sugu tara se ka bo sara no. Ayo de sara. Ajara ni anga puli baye. Ama sama ka poyi ni karama ngone mamin dauma. Ala anga dowi furaji senga Adama nga na hosena yorola. Tuntara a motel bo. Ayi fe motel sanga Adama. Kanga dwala nga barek. Chena ayi ukai nan sera ma kamala gale ko gula ngono. Abakai. Ngamba ko be femina ni sin dirama. Rijidi tima sula. Na yali furaji soro sugu in konosa. Sugu te ta jiko. Nata loko ni ma ko ala mo ko ba mu ya. Ma ko li ya. Kom go ba ado ko. Assalamu alaikum. Ne Suleiman Traoré ke bo bangna ya le benga de Adama Kone. Meni dema de ya deni. Adama ni projet daele jamala e era so de kam. E suru ni nyanyeta ka sa. Mo ko la fin de daare da du bulusa. Suru ko kam ka di jama mo wa ma fo mo da abala mo bi. Porque do na to la bangna ka be se ka la ya to ko. Suruko Adam ne kan kwa plan tu ka di no mo ka suro kana tu lo tadi E ma me go kuje awo ye kuje awo kuje na la do ne ko na ni ye ni wuri ka mi ki kwala ka chala fa la bi la kana ko jamana iti male ti ko ko ila Ada masuk pun jarang. Anjay, an salah kabar kerja. Ala kasih mi gara maya gara ko kene juga. Banzan ya awa be sanfa. Yaro. Mudimin bana. Cherita. Umuso yese. Keliburo ko. Seliponati. Min daroka. Badija. Umuso yese hawa ko. Min do buloka. Oto Isa. Ale muso ma ya so ko. Anga almami o muso de ne seru samaki muso sitanga bolo ko premier conseil o muso de ne ami ale cheto ko yuba ta ko te du ko na binga ko ale ami bolo ko ami jalo me baji bi sama kan do ami do adona bi Mere Adama Kone. Ne de place ni ka dimbaw. Ani buramso ni muso. Suguti quartier bay. Du ba Sénégal furo dondo sugude. Suguta angulu quartier na ni o hakilna de ta ko initiative.
sugu ɲini ka d'u ma u ka se ka a kɛ dayirimɛ ɲini yɔrɔ misiri dɔrɔn tɛ baraji ɲini yɔrɔ n'i ye foro di mɔgɔ ma baraji b'a la cogo min ne maa ye sugu pilasi sɔrɔ i fana bolo baraji b'a la ala fo sugu ye bɛɛ jɛ ye o sugu kaburu to misiri n'i y'a dayɛlɛ bɛɛ jɛ de don donc ni furatigi nana a bisimila bi kɔni an y'a laɲini ka bi kɛ a dayɛlɛ don ye ni fɛn ma dayɛlɛ minnu mago bɛ ka tile a kɔnɔ bien ka n'u sigi a to olu t'u ka nali ɲɛ sɔrɔ c'est pour cela an y'a dayɛlɛ bi musokɔrɔbaw ko ko ka misi kelen ɲini ka d'u ma ko misi fagalen don an y'a san essence na donc bi ma k'u ka sugu dayɛlɛ kɛ u ye ouverture ala sɔrɔ o sa dugukolo in sanna kotigi sama kɛ ten jeune kɔmana a ka misi wɛrɛ min fɛ ale ka kabakoro de ye no fura tɔgɔ niya ko durula de ko do caman kana kɛnɛ caman awa den fura b'a la baleku ta b'a la i b'a tobi k'a min ma bɛɛ min ni y'ale den kɔni ta ye koli baleku b'a la nin bɛ kɔnɔna bana caman fura aya mɔgɔw jigi tugu kosɛbɛ a ye misiw di mɔgɔw ma ka sugu piriye ka du di mɔgɔ caman ma fantanw ni sentanw caman ma a bɛ baara min na a ka di ne yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka da suguko nin kan ala ka suguko nin kɛ ɲɛtaa ye parce que e ma nin ka gala sisan olu ye nin seleke turu sisan an ka yan fɛ seleke turu la min guloma de turu n'an ye camancɛ turu ga bɛɛ bɛ dɔgɔya mɔgɔ de min Adama Kone ni bɛnkɛ di Adama Kone vraiment Adama Kone ka baara bangna an tɛ se k'a fɔ vraiment Adama Kone ka baara bangna an tɛ se k'a fɔ a ka kɛwale ɲuman na an tɛ se k'a fɔ Adama Kone bɛ ka projet min créer bangna kɔnɔ yan n'a ɲɔgɔn hakilima mɔgɔ fila sɔrɔla bangna kɔnɔ bangna bɛ taa ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la Adama Kone ka dɛmɛ bangna wallahi an tɛ fama o dɔn a la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o y'a ka dɛmɛ fɔlɔ a bɛ hinɛ hakili ka ɲi a bɛ denmisɛnninw ka ɲɛtaga fana ne tɔgɔ Asan Siri suguko ni a diyara n ye a bonyana ma fo k'a dama tɛmɛ ne burankɛ de Adama ye cɛ kɔrɔkɛ de Adama mɔgɔ ɲɛnamaba a donna an jigi kɔrɔ ko caman ba la wala a donna an jigi kɔrɔ suguko ni diyara anw ye bi fo a dama tɛmɛ sugu tɛ anw fɛ anw bɛ bɔ fo an sen na ka taa kan kɔnɔ an bɛ taa an ka nɔw san samiyɛ fɛ sira t'an bolo an ka ɲɔ bɛ bɔn ko an ne ta jara ka bɔ Bangina village la Adama Kone ko an tɛ se ka fosi fɔ a la an fɛn fɛn mana degun tɔn tɛ an yɛrɛw tɛ ni fɛn fɛn bɛ min kɔ n'i taara i jigi kɔni tɛ misɛnya fiyewu fiyewu hali n'an wulila kungo la a ka mobili a bɛ chauffeur de bila ka mobili ta ka taa n'a ye an ka fɛn bɛɛ lajɛlen la an tɛ se ka Adama Kone fo ka s'a dan na an bɛ min fɔ dɔrɔn ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a ka denbaya ta fanga d'a ma ala k'an yɛrɛw ta fanga d'a ma maa caman kun jɛnna sɛnɛ kɔ k'a ye k'a to yen ko nafa tɛ a la k'o sabu kɛ olu ye fɛn o fɛn kɛ a ma ɲɛ u bolo nka don min u ye Adama Kone ye u ɲɛ la o don de u y'a dɔn k'a fɔ ko sɛnɛ ko nafa bɛ o de la k'o sabu kɛ Adama a sen bɛ a yɛrɛ kɔrɔ ni ka se maa wɛrɛw kɔrɔ ka kɛ jigi ye a yɛrɛ ma ka kɛ jigi ye maa wɛrɛw ma olu ka wuli ni ka gɛrɛ Adama na waati min na ni u gɛrɛla Adama na Adama ka kɔnɔna jɛlenya o ye kɛra sababu ye yaasa i ka dɔn k'a fɔ olu u bɛ se ka u jigi sigi k'u jigi sigi sɛnɛkɛ ko la u ye sɛnɛ daminɛ Adama sababu la
Kone de bagina ne wolola ka sɔrɔ n fa ye cikɛla de karamɔgɔ don mɛ a bɛ ci kɛ ne ye ci ta tiɲɛ ale bolo ci diyara ne de kosɛbɛ ne mana diɲɛ ko o ko ta ne taara sɔrɔ ci lafiya ka bon ɲɛna o ye n'i fana ye fɛn sɔrɔ i tɛ dulɔ min i tɛ sunkurun tigɛ i tɛ taa hôtel la i tɛ jamana kɔnɔ taa ɲɛdɔn n'i tɛna fili hakilina bɛ dayɛlɛ hakili dayɛlɛ hukumu kɔnɔ an ye dugu yɛlɛmɛnen an ye worobinɛ sɔrɔ Baginda kan fɛ nka a yirala k'a fɔ a tɛ se ka yɛlɛ nin yɔrɔ in na yan kɔti ni chateau ju ye niveau kelen expert y'o yira o kɛlen ne yɛrɛ ye laɲini kɛ ka ɲininikɛlaw wele u kana chateau dabali kɛ n ye n b'a musaka ɲini dɔɔni dɔɔni n segera kɔlɔn la n ye foraji fɔlɔ kɛ foraji sennen n sɔrɔla ka na mun kɛ n nana ka na chateau ɲɛɲini n ye chateau sɔrɔ chateau sigilen u mana ɲɔgɔn fɛ dɛ sɛnɛkɛla sɔrɔ ni homme d'affaires ka sɔrɔ tɛ kelen chateau sɔrɔlen ni mɔgɔw bɛ gɛrɛ i la i ni hakilina ɲumantigiw bɛ na i ni tiɲɛbaw bɛ bɛn n ɲabaa de cayara o waati ka tɛmɛ tiɲɛbaga kan dɔ ye chateau ko fɔ n ye ka ji ko in ɲɛfɔ n ye ni ji sachet machine de san k'o bila parce que chateau in sen an taara ni ji ye laboratoire la u ye ji in ɲa fɔ ka se kisa ma k'ala bɛ se ka k'i ka fura dilan n y'a kanu ka ji sachet dɔw dilan a la o machine de bɛ so in chateau in n y'o kɛ ka quartier in dɛmɛ ni tɛ ji sachet dilanna tuma ni ji di alentour mɔgɔw ma olu b'u ka jiko fɛngɛw kɛ yanni an ka se ka worobinɛ yɛrɛ sɔrɔ ala sɔgɔ sɔrɔ ale ko bɛn kɔsɛbɛ la so depuis ne dira n cɛ ma fo bi a ma ji da ɲɛ na a man tɔɔrɔ a kɛra somɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ kɛ jamana bɛɛ fɛ ka k'a ka kabila bɛɛ lajɛlen fɛ adama kɔnɛ kɔni ne t'a sara sɔrɔ sara bɛ ala de bolo depuis n furula a ma n t'a dɔn ni foyi ye sɛnɛ kɔ anw ka balo bɛɛ bɛ sɛnɛ a kɛra sababu ye yɛrɛ fo anw yɛrɛ bɛɛ donna sɛnɛ n'a sababu la n t'a dɔn ni foyi ye sɛnɛ kɛ an bɛ jabaw turu an bɛ fɛnw turu adama de y'an kalan a bɛɛ lajɛlen na a b'an balo a la fɛnɛ an ka balo bɛɛ de bɛ sɛnɛ na an ka denw ka balo u ka kalansara a bɛɛ de bɛ sɛnɛ in na n bɛ a deli ala fɛ si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o d'a ma ala k'a kisi a jugu tɔɔrɔ ma a y'a fɔ cogo min na o kelen na an tun bɛ tamati sɛnɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ariko sɛnɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ tamati sɛnɛ an bɛ namasa kɛ an bɛ banankun fɛ an ye sɔ sɛnɛ san min 84 n'an ye tɔni 4 sɔrɔ ne ni nin de y'a nakɔsa kɛ nin ye muso de o y'a sɔrɔ masini jisama masini kelen pe de b'an ka du an ka nɛgɛmafɛn ye masini kelen pe o tun bɛ an ka cɛkɔrɔba ka foro an ye kɛrɛfɛ foro min bɛ o kɛrɛfɛ nin ye muso de ye den tarawele ka bɔ koliji a fa ye karimu tarawele a ba ye minata ni minata tarawele ne bɛ foro o foro ni ne la sɛnɛ tɛ s'a ma n b'a bɛɛ sɛnɛ Baginda yan o de la a b'a wele ko ɲɛni kabini ye cɛ ye nin ye don n b'a dɔn ni sɛnɛ de n furula k'a to sɛnɛ na an b'o sɛnɛ kelen na an filɛ yɔrɔ min na an b'o sɛnɛ kelen na hali sisan an taara aubergine ka n'o filɛ o ye yan ok mɛ min dɔn bɛnkɛ kan o ye sɛnɛ de vraiment n'a tɛmɛna k'an fɛn o fɛn sigilen sɔrɔ gɛrɛn na a bɛ mobili jɔ k'an cɛ ka k'a kɔnɔ an bɛ taa yiri turu ninnu ni foro baara ninnu ani furatigɛ pour que a ka sɛnɛkɛyɔrɔ ka se ka dilan cogo min na ani kabaforo minnu b'a bolo sumana dilan mana se k'an sigilen to yɔrɔ a b'an bɛɛ labɔ ka kɛ mobili kɔnɔ an bɛ taga a dɛmɛ baara la vraiment o fana de ye sɛnɛ yɛrɛ kanu don ne la pour que ne bɛ fɛ ka k'a yɛrɛ ɲɔgɔn ko ye baara la fɛn caman b'a bolo baara la sɛnɛ taabolo kan a y'o sɔrɔ sɛnɛ la vraiment ne y'o ye vraiment o fana ye sɛnɛ kanu don ne la pour que ne fana ka k'a ɲɔgɔn ko ye sɛnɛ la. Anite yangaw yo anite dabala
kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma ni forote mami vejo yorotila ni tabate mami kamine na bagina ne ba do abi senek bi mugo jitu ni nana kokola na nyagami ni boro ni serafe abadi wati mugo tonyo alde am beddemi bagam barakelawo senekelawo alde am beddemi wa halibi akoko ni kera o nyana sisa nana ni bagay sessa halikuma tala anga warta la dia foy taka ati politique la ati foy la abaka sene naka barala anika dugu demission la do abi odel amba do ne ode yonko chere la ambi mun fo ambi mun do amba fa anyana abiyanwo atiyanwo anko ne amba ala ko amba ko abi barañ ma mun ala ka delu ni to ko tele ko ko no kone demuso de beni ka bo bagina ko de ko ga Adama ko ni nga bara bela jele la ti foy doni senete aya na mo ni senete senani baga mara ti pam fitini muso ya tola che ya tola bela jele senete kan fabulo daba kum nege ka nungirum nega ka chema fara musumanga amo kunde kono ambi dum na lisa kuno ebi wanga dem sembe bo senekeli ndo anti foy don du kolote itara jero yoro ni chesri ibi bolo du kolo la fo ati saka soro ma ko wera oke anwani ngo do ko ala ka mo fa ni chesri du kolo la du kolo tara ma de jam fa bada e baraka chugo chugo ibi dumuni ke du kolo la ibi mo ko nyogon son ibi egal la temen sora kono ibi mara fen mara sene kono nala ne baden ko raga Adama ko ne dugu be ba don kabla in bela jalen ba do ate politique nafulo ta bulo Senegal nafulo de ba bulo chesre bina Adama yin ngali ka yere la lisene so ko maka so ta do to ko mbala to alo ye chugo sorala abi sene de ke bara o mun kono nala Adama anana sika Amerika ka jira ka fo sika fuite ala jamana mi ni akunfin kacha ko o jamana tamandinye o de konala Adama nga miri ani hakili jagabo konala anana fereke ka sika école sou bilibili daile o école sou bilibili in konala deum be sika kalan soro chugo mina dugu taga ja o be sika bo deum ka école sou ka o sunya demison kana ka kalanke u faw ko wasa soro ka soro uma war chamambo u baw ko wasa soro ka soro uma war chamambo deum ka doniya soro ka soro uma tayoroja Adama ayo o barake munye asi ama ala ni sene aye sene dik Ibrahim Kera, je suis le directeur ICT de Bamako. Donc, Adama connaît Mabo. C'est un homme doux. Il aide des gens qui ont pris dans la vie, qui ont fait tout. Il a problème tout. C'est bon, il y a un yala. Bueno, aquí pongo la placer, pongo aquí mañana. Bueno, aquí pongo la de mécanisme sur tous les plans, à tous les niveaux ici. Bueno, nous on fort. On a pas eu, bueno, vraiment on y Mabado, on a Adama fait Bambara. Adama il a fait Bambara. Adama doit seguir nos circonstances d'aujourd'hui. Voilà, circonstances où voilà, on a été appuyé quoi. Voilà. Bon, en plus de ça, avec tout à travers aussi le cours là, voilà, il y a une distinction entre le bien et le mal. Voilà, à nous, très quali quoi. Très quali, à nous, très quali, à nous, so quali.